Kita marala a yirala k'a fɔ ko cɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale y'a muso bɔnɛ a nin la dalamankan dɔ kɔni senfɛ. An balimaw aw bisimila an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ ko septembre kalo tile 11 kɔnɔna la kari tɛmɛnen ko Kita mara la kɛrɛnkɛrɛnna Sagamari kɔni commune na. Ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale yɛrɛ tɔgɔ ye Kulubaliya. Ko an balimamuso dɔ tun bɛ yen ni a tɔgɔ ye Kɔrɔma Dunbiya ye. Ko ale bɔnɛla nin la a cɛ kɔni fɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko cɛ min kɛra sababu ye ka an balimamuso in faga ko ale yɛrɛ tɔgɔ ye Maganba Bukari Kiyabu ko ale yɛrɛ sigilen bɛ ni dugu kofɔlen in na. Ayiwa ko ale yɛrɛ ka nin waleya ninnu kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko a n'a muso ye dalamankan de kɔni kɛ. O dalamankan ninnu senfɛ ale kɔni ye muso in kɔni sɛbɛkɔrɔ bugɔ fo k'a bɔnɛ a nin na. Ayiwa kunnafoni minnu sera an ma kɛrɛnkɛrɛnnena muso in yɛrɛ kɔni somɔgɔw fɛ olu y'a yirala k'a fɔ ko nin waleya in kɔfɛ olu balimamuso kɔni bɔnɛlen a nin na min yɛrɛ kun ye nin don kɔfɔlen ye ko Kita finitigiw wulila k'u senfa ka se nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ko ka taa cɛ in kɔni minɛ ka taa n'a ye. Hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ kabini san 2022 daminɛ la fo bi muso caman bɛ yen nɔ olu kɔni bɔnɛlenw nin la ka sababu kɛ furukɛw ka waleya jugu ye. Nka an bɛ wagati min na ko bi kiiribulon la sariya foyi ma ta ka ɲɛsin u ma k'a yira k'a fɔ ko n'i ye muso faga o kan ka k'i la kɛrɛnkɛrɛnya la. Nka maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ n'u ye nin waleya kɛ olu kɔni minɛra nka muso dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu sara hali bi maa t'a dɔn maa mun y'u faga. O de k'u la musojɛkulu caman kɔni bolo de ka wuli k'i jɔ k'a yira k'a fɔ min ye an ka sariya taabaw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa fɛɛrɛ dɔ ka sɔrɔ nin fagali wale ninnu na. Sabula ko muso faga ale kɔni ɲɔ bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ an ka jamana na ko 1 ni 2 i bɛna mɛn ko muso dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale sara a cɛ kɔni fɛ. Hakilina jiginna an b'a yirala fɔ muso minnu sara nin wagati kɔnɔna la u furukɛw fɛ o de ye k'a fɔ Maya Tarawele ale kɔni tun bɛ Bugudɔni na ale cɛ y'a kantigɛ wa min ye Tata Buhari ko ale fana tun bɛ Kalaba ACI la n'o ale fana cɛ y'a faga. O tɛmɛnen ka bɔ yen an ka finitigi muso dɔ fana tun bɛ Ayise Bari n'o fana tun bɛ Lafiyabugu a yirala k'a fɔ ko o cɛ de fana y'o faga. Ayiwa an b'a yirala k'a fɔ nin waleya ninnu n'a ɲɔgɔnna caman ni y'a ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu t'a dɔnna wa muso caman fana kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ ka sa ka sɔrɔ maa t'a dɔn min kɛr'u la wa a kibaruya kɔni tɛ fɔ maa ye. O de kun na musojɛkulu kɔni wulilen don ka yira k'a fɔ min ye muso faga ye ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ la an ka jamana kɔnɔna la k'u bɛ wele bila an ka minisiri min sigilen bɛ kiiribulon kɔni ma ani jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ walasa u ka fɛɛrɛ kɛ ni waleya in ka se ka dabila an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.